Juma janvier kalo tile 30 ani mugan ani wɔɔrɔ DMS TV channel muso oni ce oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu ban kanbaga na lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati seli san'an da se an bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jara la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don fɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ la sanga ani wagati ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ o ko hukumu de la araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 san 2026 min an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna ko opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité fila yɛrɛ kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni CBA de sɔrɔli ka da kan opération min yɛrɛ kɔni kɔnɔna min bamaci wale maa caman ye olu bɔnɛna u ni na an ka Mali fintigilakaw fɛ surtout dɔw yɛrɛ kɔni kunnafoniya yɛrɛ kɔni di k'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 su ne ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 29 san 2026 ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni maramafɛn girimaw ale ni marifa cimanw yɛrɛ kɔni ko kun bɛ ka mɛn Niger faba yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Niamey yɛrɛ kɔni ko marifa cimanw ni yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la aéroport international Diori Amani yɔrɔ yɛrɛ de kɔnɔna ni kɔni ye Niger yɛrɛ kɔni faba aéroport yɛrɛ kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ni marifa cimanw minnu yɛrɛ kɔni mɛnna Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna kunnafoniya ma sɔrɔ o ko nin yɛrɛ kɔni kan kosɛbɛ nka dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisaya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni kun ye fanga dafiri k'i b'a sɔrɔ o de kun bɛ fɛ ka kɛ jamana kofɔlen in kɔnɔna na Talata tɛmɛnen janvier kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko min ye olu Niger fintigilakaw ye ko ye opération caman kɛ ni jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna opération min yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bamaci wale maa caman bɔnɛnen ani na ale ni bolodara maa dɔw yɛrɛ kɔni kan ni bisigali bɛ ka kɛ o man na k'a fɔ ko bamaci wale maa ka complice don walima ko ni maa nin yɛrɛ kɔni bɛ réseau criminel dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔ Niger jamana kɔnɔna na Marco Rubio ni ale de États-Unis ka diplomatie ɲɛma yɛrɛ kɔnɔ ale bɛ bɔ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ ni ka menace kɛ ka ɲɛsin Venezuela maaw yɛrɛ kɔnɔ ma Marco Rubio yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ jamana ɲɛmaya la Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko n'o ma États-Unis ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati ko min yɛrɛ kɔni États-Unis a bɛ se ka kɛ ale bɛ fanga yɛrɛ kɔni utiliser ko kura ye ni ka o kɛ k'o ɲɛsin Venezuela yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Marco Rubio ale bɛ nin fɔ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ dɔgɔkun damadɔni ka kɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛ min États-Unis ale taara fo Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ ni o ye Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis maa min bɛ jamana ɲɛmaya la Venezuela jamana kɔnɔna na a bɛ k'o tigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ menacer tuguni I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun sigin bɛ ni ka kɔnɔcogo min yɛrɛ kɔni ye Confédération africaine de football ni o ye CAF maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni k'u ka sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Maroc ale ni Sénégal yɛrɛ kɔni ma hakilina jiginna min yɛrɛ kɔni Coupe d'Afrique des Nations ni kun bɛ ka taa Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na final ko la min ye Sénégal ale ni Maroc yɛrɛ kɔni ka dolantalaw de olu de ye ɲɔgɔn ci yɛrɛ kɔni kɛ don kofɔlen yɛrɛ kɔni o jeu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni fɔɲɔgɔn kɔni furugufurugu o kɔni nana terrain yɛrɛ kɔni sanfɛ o wale ne kɔfɛ maa caman yira k'a fɔ ko min ye Confédération africaine de football ma ye k'a ka kan u ka sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin nin ko ninnu ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Confédération africaine de football ma a bɔra ni ka sanction yɛrɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin Sénégal dolantalaw ale ni Maroc dolantalaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ni kunnafoniba de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na a ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu cɛsirilen don sanga ani wagati ni ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛn olu ka lakana ka se ka sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 san 2026 min an ka Mali état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye k'olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔna
we opération ba fila yɛrɛ kɔni kɛ Mali jamana kɔnɔna na état major kɔni ka kɔrɔfɔla a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni k'olu ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima dɔw yɛrɛ kɔni ma an ka Mali localité fila yɛrɛ kɔni kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération fɔlɔ ko yɛrɛ kɔni kɛra Kulukoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen kilengafɛla yɛrɛ kɔni fɛ min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci walejɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ moto sanfɛ ko vecteur avion yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci walejɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye Kulukoro ville nord est yan fanfɛla yɛrɛ de kɔni na ko kabini vecteur avion yɛrɛ kɔni u ma ko bila da kelen da la u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci walejɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni kaw caman bɔnɛ nin na ko nin frappe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ heure damadɔni o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni fɛn na Jafara be localité yɛrɛ kɔni na ko ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u taara bɔ banbaci wale maa 30 ani kɔ boyanko yɛrɛ kɔni ka minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔw yɛrɛ kɔni na moto dɔw sanfɛ ko banbaci walejɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u teliya k'a fɔ k'u bɛ taga u dogo yiri jukɔrɔlaw yɛrɛ de kɔni na Jafara be ouest yan fanfɛla fɛ ko nka hali n'a sɔrɔ banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ k'a fɔ k'u b'u teliya ni ka boli ka t'u dogo yiri yɛrɛ kɔni jukɔrɔ min ye vecteur aérien o kun y'u ye ka ba yɛrɛ kɔni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye vecteur aérien olu ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin nin maa nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni ka u bɔnɛ u nin na état major ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération ba fila nin yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra la bila ɲumanba yɛrɛ kɔni don ka da k'a kɔni yira la k'a fɔ ko banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna ni frappe nin yɛrɛ kɔni senfɛ k'o bɛ banbaci wale maa 15 bɔyanko yɛrɛ de kɔni bɔ ko min yɛrɛ kɔni fɛnɛ banbaci wale maaw ka moyen logistique yɛrɛ kɔni ko tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni donna o la wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ maa ninnu ka binkani wale fangaw yɛrɛ kɔni na jamana in kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni senfɛ état major général des armées ale b'i profiter ni ka sinsin a ka ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u cɛsirilen don ka continuer u ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ni o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wa su fara tile kan olu fintigilakaw kɔni tɛ sɛgɛn sanga ani wagatiw kɔni bɛ to jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko min ye Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko fɔ olu n'u bolofɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka laɲini de ka banbaci wale maa yɛrɛ kɔni si latunu pewu ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na source caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko araba tɛmɛnen janvier kalo tile 28 su ni ka dugu jɛ alamisa la janvier kalo tile 29 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye maramafɛn girimaw fɔ ka taa se marifa cibagaw yɛrɛ kɔni ma ko kun bɛ ka mɛn kosɛbɛ Niger faaba la ni o ye Niamey wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Niamey sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bila jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛlɛ k'a fɔ ko marifa cibaga nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faaba aéroport yɛrɛ de kɔnɔna ni o ye aéroport international Joli Amani yɛrɛ kɔni surtout kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni sufɛla zoro yɛrɛ wagati yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye fɛn pɛrɛnta caman yɛrɛ kɔni ci mankan ye ko yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mɛn Niger faaba la ni o ye Niamey ye ko kabini fɛn pɛrɛnta nin yɛrɛ kɔni ci mankanw yɛrɛ kɔni mɛnna min Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ b'a ko bila dakelen dɔrɔn wulila ni u ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ta ka taa jaabi kɛ ni ka ɲɛsin ni fɛn pɛrɛnta cibaga maa nin yɛrɛ kɔni ma ko Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni talen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka aéroport fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakori walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ye basi foyi yɛrɛ kɔni kana na olu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni marifa cimankan ko ninnu yɛrɛ kɔni sababuya la wa serew yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko marifa cimankanw yɛrɛ kɔni banna sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 2 wagati de ko kabini o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu tora ratissage yɛrɛ kɔni na aéroport kɛrɛfɛ quartier yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na fo ka taa dugu yɛrɛ kɔni jɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye jamana kɔnɔdenw ye ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ale ni maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka nin wale jugu kɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka boloda u ka teliya la hali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Niger autorité ma olu ma bɔ ni ka communiqué kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin ko in yɛrɛ kɔni kan ko n'a taw ta min yɛrɛ kɔni ye susu caman olu bɛ ka walawalali yɛrɛ kɔni di ni attaque ko in yɛrɛ kɔni na susu caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tir de mortier dɔw yɛrɛ kɔni ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'o kɛra ni ka ɲɛsin Niger ka base aérien 101 na yɛrɛ kɔni ma ni o yɔrɔ kofɔlen kelen yɛrɛ kɔni na min AEC ka force unifiée yɛrɛ kɔni ka état major yɛrɛ kɔni ale sigiyɔrɔ bɛn bɛ o yɔrɔ in yɛrɛ de kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye tir de mortier dɔw olu kɛra ni ka ɲɛsin ni yɔrɔ kofɔlen in ma ko Niger ka yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ taa uranium yɛrɛ kɔni mara o yɔrɔ kofɔlen in na ni an bɛ wagati
wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni o uranium ko in yɛrɛ kɔni o kɛlɛ yɛrɛ kɔni bɛ Niger ale ni Faransi ka groupe uranium yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la komi yɛrɛ kɔni attaquekɛla ninnu yɛrɛ kɔni k'u tun bɛ fɛ ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin o uranium mara yɔrɔ in yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma k'ali n'a sɔrɔ marifaci mankan ninnu yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ fo ka population yɛrɛ kɔni siran kosɛbɛ o n'a ta o ta Niger sous-sécuritaire dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye yɔrɔ in yɛrɛ kɔni lahalaya ye k'a ka ɲi kosɛbɛ ko jamana yɛrɛ kɔni bɛ jamana fintigilakaw bolo ko wa o wale in yɛrɛ kɔni sababuya yɛrɛ kɔni bɔra Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka teliya yɛrɛ de kɔni na kabini u ye marifaci mankanw yɛrɛ kɔni mɛn ka sanga ni wale in yɛrɛ kɔni kɛra Niger yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na min ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ u tɛna ko in yɛrɛ kɔni bila ten tɔ Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra ni ka fara ɲɔgɔn kan min ye brigade patriotique dɔw yɛrɛ kɔni Niger jamana kɔnɔna na n'o ye jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ de kɔni minnu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'u ka jamana yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati o maa ninnu yɛrɛ kɔni caman fɛnɛ taara fara ɲɔgɔn kan ni ka t'u jɔ ni an bɛ rond-point nimabaw yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ye binkani wale kɛbaga maa ninnu yɛrɛ kɔni n'olu yɛrɛ kɔni nana Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ bɔ ni ka olu jaabi k'o kɛ jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni ni ka ɲɛsin Niger furancɛ fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni alerte maximale yɛrɛ kɔni o de bɛ nin yɔrɔ kofɔli yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni binkani wale kura ye walima basigibaliya kɛli ko kura yɛrɛ kɔni jamana kofɔli in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ o ko in yɛrɛ kɔni kana na ɲɛ sɔrɔ a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman yɛrɛ kɔni sigi bɛ ni ka Niger autorité maaw yɛrɛ de kɔni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni ko in yɛrɛ kɔni ka nka maa caman kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye fanga dafiri ko tun bɛ fɛ ka kɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'an sigi fɔlɔ ni ka Niger autorité maaw ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni autoritéw yɛrɛ kɔni ye communiqué kɛ n'o ye walawalali kɛ an ye o ko yɛrɛ kɔni na an bɛ sigi k'o kura ne ka na olu fana ɲɛfɔ aw ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ko in na halisa an bɛ to Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw olu kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko opération kow yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na walasa ka se ka Niger fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati ko hukumu yɛrɛ kɔni na min Niger fintigilakaw k'u sera ka demijuguba yɛrɛ de kɔni bɛ banbaci wale maaw la Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔlɔ ko sanga ani wagati olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabatili la ko k'u to jamana lakanani baaraw yɛrɛ de kɔni na ko u kɔni ye opération dɔw yɛrɛ kɔni kɛ opération minnu yɛrɛ kɔni kuncɛli yɛrɛ kɔni na u sera ka banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ko ka ca ni banbaci wale maa 72 dɔ ye ko wa janvier kalo tile 19 ale ni janvier kalo tile 25 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Niger fintigilakaw ye faraku minnu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maa ma u ka ca ni faraku 50 yɛrɛ kɔni ko faraku 50 ni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kuncɛla ni banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na u ka ca ni banbaci wale maa 72 yɛrɛ kɔni ko fɛnɛ tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ ka Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la ale ni u ka opération ni yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka renseignement minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'olu yɛrɛ kɔni sababuya la min ye Niger fintigilakaw u sera ka u bolo da maa 48 yɛrɛ kɔni ka bisi a bɛ ka kɛ maa 48 minnu yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw jɛɲɔgɔn walima ko banbaci wale maaw yɛrɛ de kɔni don ko opération ni yɛrɛ kɔni ko hukumu fɛnɛ kɔnɔna na min ye Niger fintigilakaw ye tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw ka logistique baw la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka camanba yɛrɛ de kɔni bɔ banbaci wale maaw ka binkani wale fangaw yɛrɛ kɔni na Niger jamana kɔnɔna na komi ye Niger fintigilakaw u ma dan dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u ye opération yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin réseau criminel maaw yɛrɛ kɔni ma o opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Niger fintigilakaw sera ka u bolo da marifa 14 ale ni a chargeur yɛrɛ kɔni kan bolodara poste de communication 4 fɛnɛ kan tajimafɛn litiri 47 boyan kɔ ko Niger fintigilakaw sera ka u bolo da u fɛnɛ kan min ye chanvre indien ni ale ye ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw sera ka u bolo da ale kilogramme 60 yɛrɛ kɔni kan fo ka taa se fura kuntan comprimé miliyɔn 1 ani dɔɔni boyan kɔ yɛrɛ kɔni kan min ye Niger fintigilakaw sera ka u bolo da ni fɛnba ni yɛrɛ kɔni kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ u ye opération minnu kɛ ni ka ɲɛsin réseau criminel maaw yɛrɛ kɔni ma ni jamana kofɔlen kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Niger fintigilakaw olu y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka lakana sabati u ka jamana kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'u bɛ opération kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma cogo min k'u bɛ opération kɛ o togo kelen nin fɛnɛ na ni ka ɲɛsin réseau criminel maaw yɛrɛ kɔni ma ko laɲini de ye ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye jamana yɛrɛ kɔni lakana ye o ka se ka sabati sanga ani wagati Nicolas Maduro ni ale Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni
dɔgɔkun damadɔni ale yɛrɛ kɔni nali yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye États-Unis diplomasi ɲɛmaa ye ni o ye Marco Rubio yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka menace kura kɛ ka ɲɛsin Venezuela yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko min ye États-Unis maaw yɛrɛ kɔni k'a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni u bɛ fanga yɛrɛ kɔni utiliser Venezuela yɛrɛ kɔni kama ni Venezuela ma États-Unis ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati. Marco Rubio yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko maa si yɛrɛ kɔni kana na fili k'i n'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a fɔ cogo min na yɛrɛ kɔni ko min ye États-Unis yɛrɛ kɔni ale pɛrɛnnen don ni k'a ka kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni bila ka taa Venezuela yɛrɛ kɔni kama ni Venezuela yɛrɛ kɔni ma sɔn jɛɲɔgɔnya ka tɛmɛ ani États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko ni kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni ma ko in yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ale pɛrɛnnen don ni k'a ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa Venezuela yɛrɛ kɔni kama ni yɛrɛ kɔni Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni ni ale de sugandira Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a bila Venezuela jamana ɲɛmaya la wagati kuntagala dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ka ko hukumu yɛrɛ kɔni na min ye Marco Rubio kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni ye ko États-Unis kɔni ye min yɛrɛ kɔni kɛ Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni na ko Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni bɛ o dɔn ko wa don nataw la États-Unis bɛna ko min kɛ nin ma ko fɔlen na ko Delcy Rodriguez bɛ o fana dɔn ko wa olu États-Unis yɛrɛ kɔni ka famille yɛrɛ kɔni na min ye Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni a yɛrɛ ka intérêt yɛrɛ kɔni o ni États-Unis yɛrɛ kɔni ka laɲiniw sabatili bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko yɛrɛ de kɔni na ni ma ko fɔlen k'i hakili jagabɔ kosɛbɛ yan'a ka ko kɛ ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Nicolas Maduro olu États-Unis min ko la ko Delcy Rodriguez bɛ o dɔn ka ban hakilila jiginna wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ni o ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale États-Unis fintigilakaw yɛrɛ kɔni wuli ni k'u bila ka taa Venezuela jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa Venezuela jamana ɲɛmaa minɛ fo Venezuela jamana kɔnɔna na ni o ye Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni o wale in de kɔfɛ min ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ale ye maa sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni ka o maa kofɔlen yɛrɛ kɔni sugandi ni k'o bila Venezuela jamana ɲɛmaa la wagati kuntagala dɔ kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye nin wagati in na a y'a yira k'a fɔ ko décision yɛrɛ kɔni bɛ ta Venezuela jamana kɔnɔna na k'ale Donald Trump de b'o fɔ Delcy Rodriguez ye ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra min ye Delcy Rodriguez ale fana b'o décision yɛrɛ kɔni labara nka wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Delcy Rodriguez ale bɛ fɛ ka muruti ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni ma ko fɔlen y'a yira k'a fɔ ko min ye États-Unis yɛrɛ kɔni k'a k'i dabɔ Venezuela yɛrɛ kɔni jamana géreli baaraw yɛrɛ kɔni na ko États-Unis ka ordre yɛrɛ kɔni dili Venezuela jamana kɔnɔna na ko nɛgɛ bɔra ko dankari o la teliya yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ États-Unis maaw bɛ ka nin ma kofɔlen menacer k'a yira la k'a fɔ k'a kana k'a ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ jamana ɲɛmaya la k'o ye ko yɛrɛ kɔni bannen ka d'a kan ko États-Unis ye fanga kelen min utiliser walasa ka Nicolas Maduro minɛ k'u bɛ se ka o fanga kelen yɛrɛ kɔni utiliser ale ma kofɔlen in kama n'a ma États-Unis ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati wa kabini États-Unis maaw yɛrɛ kɔni Delcy Rodriguez ta ni ka o sugandi k'o kɛ Venezuela jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni u ye pression yɛrɛ kɔni boli ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ka fɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye pétrole ko bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani États-Unis ni ɲɔgɔn cɛla la Delcy Rodriguez yɛrɛ kɔni nana ni yɛlɛma yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye u ka jamana tajimafɛnw yɛrɛ kɔni sariya ko yɛrɛ kɔni na politikimaa minnu kun datugu bɛ kaso la Venezuela jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye olu yɛrɛ kɔni labila Delcy Rodriguez ye nin ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ka d'a kan min yɛrɛ kɔni États-Unis ale de bɛ ka pression yɛrɛ kɔni bol'a kan wa États-Unis yɛrɛ de kɔni bɛ ka décision yɛrɛ kɔni fɔ nin ma kofɔlen a bɛ sɔrɔ ka o décision labara Venezuela jamana kɔnɔna na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ i n'a fɔ balawu dɔ yɛrɛ kɔni nana wuli États-Unis ale ni Venezuela yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan kabini Donald Trump yɛrɛ kɔni Delcy Rodriguez sugandi ni k'o bila Venezuela jamana ɲɛmaya yɛrɛ kɔni a ye kangari gɛlɛn da nin ma kofɔlen ye k'a yira k'a fɔ ko min ye ale Donald Trump ale de bɛ décision yɛrɛ kɔni ta Venezuela ko yɛrɛ kɔni kan ni o kɛra Delcy Rodriguez bɛ sɔrɔ ka o décision yɛrɛ kɔni labara a don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Delcy Rodriguez ale fana kɔni y'a yira k'a fɔ ko États-Unis yɛrɛ kɔni da don ni Venezuela yɛrɛ kɔni ka jamana géreli baaraw la ko o ko yɛrɛ kɔni nɛgɛ bɔra ko dankari a la yɛrɛ kɔni ko min ye États-Unis k'a k'i dabɔ Venezuela ka politique ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Marco Rubio ale bɛ ka bɔ ni ka nin ma kofɔlen menacer k'a yira la k'a fɔ ko min ye olu États-Unis yɛrɛ kɔni ye olu ye fanga kelen min utiliser ni ka Nicolas Maduro yɛrɛ kɔni minɛ k'u pɛrɛnnen don ni k'o fanga kelen yɛrɛ kɔni utiliser Venezuela kama ni Venezuela yɛrɛ kɔni ma États-Unis ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Coupe d'Afrique des Nations ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ni o kun bɛ ka taa Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o finale yɛrɛ kɔnɔna Sénégal dolantalaw ale ni Maroc ka dolantalaw yɛrɛ de kɔni kun bɛ jeu yɛrɛ kɔnɔna ni o jeu ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye fɔɲɔgɔnkɔ ye ale ni furugufurugu o kɔnɔna na terrain yɛrɛ kɔni sanfɛ o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye Confédération africaine de football maaw ye olu bɔra ni ka u ka décision yɛrɛ kɔni ta nin walikɛli yɛrɛ kɔni na Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman yɛrɛ kɔni kun sigilen don ni k'a kɔnɔ cogo min k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye CAF maaw ye k'u bɛna
Senegal dɔrɔn yɛrɛ de kɔni sanctionné olu maa ninnu yɛrɛ kɔni ka laɲini yɛrɛ kɔni ma sabati ka d'a kan CAF maaw yɛrɛ kɔni sanction ta ni ka ɲɛsin Maroc ale ni Senegal bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min yɛrɛ kɔni ye wari saraw ye o donna ko in na dɔw yɛrɛ kɔni suspend ni ka bɔ matchw yɛrɛ kɔni fɛnɛ na wagati laban ni yɛrɛ kɔni na ŋunuŋunu kumaw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ye Senegal ka titre ni o ye k'a ye champion d'Afrique yɛrɛ kɔni ko o bɔra nin ma ko fɔlen yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan k'a ye ko minnu yɛrɛ kɔni kɛ CAN yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ma ɲɛ an b'a da u tulo kan k'a fɔ ko kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ min ye Senegal ye ale kɔni bɛ to champion d'Afrique la nka o n'a taw ta min ye confédération africaine de football maaw yɛrɛ kɔni u bɛ sanction ta ni ka ɲɛsin ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni ka dolantalaw ma confédération africaine de football maaw ka nin sanction talen yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye Senegal yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ de kɔni ka sanction yɛrɛ kɔni cayara nin bɛɛ ka d'a kan ko match yɛrɛ kɔni ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na namara fanga bonyali yɛrɛ kɔni sababuya la min yɛrɛ kɔni kun ye Senegal ka dolantalaw olu yɛrɛ kɔni kun bɔra terrain yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o du yɛrɛ kɔni ye ko ye min tɛ kɛ jeu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na min ye CAF maaw ye u ye Senegal de sanctionné kosɛbɛ min ye Senegal ka sélectionneur ni o ye Pape Thiaw yɛrɛ kɔni ye ale kɔni ka sanction yɛrɛ kɔni kɛra min ye o de ye ko match 5 bɔyan kɔ a kɔni sen tɛ don o si la ko wa min yɛrɛ kɔni ye Pape Thiaw yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ bɛ euro wari ba 80 yɛrɛ kɔni bɔ a yɛrɛ kunna ni ka o fɛnɛ sara Amadi yɛrɛ kɔni ko wari in tɛ bɔ Senegal ka fédération maaw yɛrɛ kɔni kunna min ye Pape Thiaw ye a yɛrɛ de bɛ nin wari in bɔ a yɛrɛ kunna ni k'o sara Senegal ka dolantalaw yɛrɛ kɔni na min ye Iliman Ndiaye ale ni Ismaïla Sarr yɛrɛ kɔni ninnu maa fila ni yɛrɛ de kɔni fɛnɛ sanctionné ra CAF maaw fɛ Iliman Ndiaye ale ni Ismaïla Sarr yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ bɛ match 2 yɛrɛ kɔni kɛ u tɛ jouer o match ninnu na Senegal fédération sénégalaise de football maaw yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ amande yɛrɛ kɔni sɔrɔ Senegal ka fédération maaw bɛ euro wari ba 515 yɛrɛ de kɔni fɛnɛ sara k'o kɛ amande yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni Maroc jamana ye ni CAN yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa yen nɔ de a la k'a fɔ ko sanction kɛra ni ka ɲɛsin ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka dolantanko ma min Achraf Hakimi yɛrɛ kɔni ni ale ye Maroc yɛrɛ kɔni ka dolantalan dɔ ye ale suspend yɛrɛ kɔni don ni ka bɔ match 2 yɛrɛ kɔni na nka match 1 ta yɛrɛ kɔni bɛ se ka négocier nka min yɛrɛ kɔni ye match 1 tɔ yɛrɛ kɔni siga foyi yɛrɛ kɔni t'a la sen tɛ don o la min Ismaël Sebari yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale yɛrɛ de kɔni ka sanction yɛrɛ kɔni juguyara ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ta ye ka d'a kan ko match 3 yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ale sen tɛ don o si yɛrɛ kɔni na min ye Maroc ka fédération de football maaw yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ k'olu fɛnɛ bɛ amande yɛrɛ kɔni sara ko min yɛrɛ kɔni Maroc ka fédération de football maaw yɛrɛ kɔni olu bɛna amande min yɛrɛ kɔni sara bɛrɛ tɛ o jɛ euro wari ba 260 yɛrɛ kɔni na min ye confédération africaine de football maaw olu y'a yira k'a fɔ ko nin de ye u ka sanction ni ka ɲɛsin Senegal ale ni Maroc yɛrɛ kɔni ma u ka ko kɛta ninnu yɛrɛ kɔni na nin match in yɛrɛ kɔni sen fɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kani n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma